Aljuma Novembre kalo kile mugani kononto ye samba fla ani tan kononto ambalma bamanan kameno Mali kono ani Mali koka anga foli ni walin mandombe kanyeshi awma ni wati mbasro omunu matrafalembe oka jabranu koro yasa abisega famiyal basro TV Cherifla bamanan kan kuna fununa minu mena nyafolike awye Mali kuna funu ani jen fanre tawla amba fonu ngoni okuma sele bakruba kuna fununa Mali jamana ka sangani farafina jamana tɔw uye don kɛrɛnkɛrɛnni min tara ka ɲɛsin farafina usine ba ko ɲɛnabɔlima farafina gunka n'an b'a wele ko journée de l'industrialisation de l'Afrique ni ɲinɛnta tun ye a tako sekinɛ o baaraw kolobo karila jamana ɲɛmɔgɔ Elhadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ o na kɛ bi bamanankan kunnafoniw la kunbabaw ye ka fara kunnafoni misɛnnin caman wɛrɛw kan an damina don minnu na waati kungurunin an b'a fɔ n'an ko aw bisimila. Aw ni ce aw ka ɲamadali ka ɲɛsin TV Cherifla bamanankan kunnafoniw mafilɛli ma an da sera ma bakuruba kunnafoniw na lada do ni ɲinan tun y'a san 8 ye Mali jamana ka sanga ni farafina jamana tɔw ye u bɛ don kɛrɛnkɛrɛnni min n'a sugantira diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ ka ɲɛsin farafina usine ko ma n'o ye journée de l'industrialisation ka ɲɛsin farafina usine ko ma o ɲinanta a bolodara parc des expositions na kalabankurakaw fɛ jamana ɲɛmɔgɔ Elhadji Ibrahim Boubacar Keita ka fara maaba caman kan u bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kɔnɔ ka nin baara in k'a kolobokari n'a kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na an ka ɲininikɛla minnu kɛra ko Cherifla jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Lada do san o san ni lajɛrɛba in bɛ sigi sen kan ka ɲɛsin an ka usinebatigiw ma n'an b'a wele ko journée mondiale de l'industrialisation de l'Afrique ni ɲinanta y'a ta ko 8nan ye. L'organisation patronale des industriels au pays ani ministère de l'industrie et du commerce bɛ nin journée organisée avec la chambre de commerce ɲinanta ko gɛlɛya mun b'u kan gɛlɛya caman don mais gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye n'i bɛ fɛ ka na industrie installé jamana kɔnɔ o k'a sɔrɔ sigiyɔrɔ labɛnnen bɛ yen o sigiyɔrɔ ko mankan mun bɛ problème mun bɛ yen bi o ye zone industrielle kɔrɔlen mun bɛ yen a bɛ yen depuis 1960 ani bi kelen tɛ jamana bonyana fɛnw cayara waati dɔ la État nana zone wɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko bɔ aménager k'a bila industriel kan mais o gestion gɛlɛya mun sɔrɔla o kɔnɔ caman nana fɔ a la bi aw yɛrɛ bɔra kalama o yɔrɔ na mais ministère de l'industrie et du commerce ye a fɔ anw ye depuis bi an tun ye démarche dɔ k'a fɛ k'a fɔ ko pour que zone industrielle ka sɔrɔ namara ma sɔrɔ a la ka sɔrɔ a ka nɔgɔn. Chambre d'industrie du Mali a ma ɲɛma n'o ye M. Yusuf Bacili ye a ka fɔ la a ka kan dɛmɛ ka don kɛn yɛrɛ ye o tigilamɔgɔ ma walasa u ka se k'u ka usines an'u ka cakɛdaw bila sen kan minnu bɛ dɔ bɔ denmisɛnw ka baarako gwɛlɛya la an ka jamana kɔnɔna na. N'i y'a mɛn ko lutter contre la pauvreté ka baara di denmisɛnninw ma o k'a sɔrɔ unité dɔ de bɛ yen minnu bɛ se ka baara di denmisɛnninw ma denmisɛnninw bɛ a lajɛ a ɲini bi ka taa kɔfɛ c'est parce que u ma baara boloda sɔrɔ yan n'u ye baara boloda sɔrɔ yan u tɛ taa jamana kɔfɛ mun bɛ denmisɛnninw yɛrɛ pousser ka taa don baara caman na baarakɛbaliya don ni baarakɛbaliya lawaleyara dugubaw la ka kɛ dugu fitininw la hali dugubaw bɛ fɛ jamana mun na o tɛ kɛ n'i ye Bamakɔ ye bi san o san dɔ de bɛ fara a kan mɔgɔ bɛ burusi kɔnɔ ka na mais i sigiyɔrɔ la i bɛ se ka baara kɛ i bɛ balo yen dɔ b'u ka ɲɛnamaya kɛ ten donc il faut que industrie jamana k'i hakili to a la ka volonté dɔ kɛ ka politique dɔ kɛ yɛrɛ avec de volonté k'u soutenir domaine bɛɛ la pour que promotion ka k'a la n'o kɛra baaraw bɛ di mɔgɔ ma n'i ye Mali fonctionnaire bɛɛ jateminɛ a tɛ 100 000 bɔ mais n'i y'a ye ni secteur privé lajɛ u bɛ mɔgɔ mun labaara a ka ca 1 million donc n'o doublera caman na bɛɛ bɛ baara sɔrɔ ni bɛɛ ye baara sɔrɔ fɛn caman bɛ yen mun bɛ mɔgɔ tenter ka taa don ko caman na i tɛ don a la c'est parce que baarakɛbaliya de bɛ mɔgɔ pousser ka taa kɔfɛ baarakɛbaliya de bɛ mɔgɔ pousser ka don fɛn wɛrɛ la fɛn mun man di ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan jiya san 2019 ni nin y'a ta ko 8nan ye a daw yɛlɛla kunu alamisa novembre kalo tile 28 a daw bɛ tugun ni ala sɔnna ma kari décembre kalo tile fɔlɔ san 2019. Jamana ɲɛmɔgɔ Elhadji Ibrahim Boubacar Keita a kɛlen kɔ ka baaraw kolobokari ni ka tila ka t'i munumunu dɔgɔfiɲɛ min na bɛnna Mali usinebatigiw fɛ ka t'i ɲɛ da o baarakɛminɛnw o n'o baara bolodaliw kɔnɔ a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ ka lase an ka ɲininikɛlaw ka kuma galamani na an ka jɛ ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. An ye min ye bila u la yan nɔ
a bɛ somɔgɔw sama bɔ min b'a to an ka kɛnyɛrɛyew bɛ se ka an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw lasaniya ka barika don u la k'o kɛ fɛn wɛrɛw ye min bɛ mɔgɔw nafa o wolomali o yɛlɛmali o bɛ kɛ usine de la o usine bɛ baara mun kɛ an ɲɛ b'a la san o san dɔ bɛ fara u barika kan dɔ bɛ seli kan u ka mɔgɔw fana bɛ minnu dege san o san olu ka dɔnni bɛ taa ɲɛ ka girinya ka taa fɛ minɛnw fana bɛ kɛ minɛn kɔrɔw ye min b'a to baara bɛ saniya baara bɛ ɲɛ baara bɛ min bɛ produit minnu bɛ dilan an ta yɔrɔ yɔrɔ ɲɛna an bɛ se ka feere an b'o de ɲini a kɛra kɛ fɛn ye fɛn min bɛ kɛ Mali dɔrɔn ta ye mais min bɛ se ka feere jamanaw tɔw la o nafa ka bon an b'o de ɲini an ye fɛn min fana ɲini o ye k'a fɔ an ka sɛnɛkɛlaw bɛ baara kɛ dɛ Mali sɛnɛkɛlaw bɛ baara kɛ Mali mɔgɔw bɛ baara kɛ kosɛbɛ u ka baara ka barika don a la fo a ka sɛmɛ fɛn de la min bɛ se ka u dɛmɛ k'a la a bayɛlɛma o de ye industrie ye o daminɛna o n'i y'a lajɛ min bɛ kɛ Segu bi groupe min tɔgɔ ko M3 ye n'u bɛ malo u bɛ ɲɔ yɛlɛma u bɛ blé yɛlɛma o ye alikama pour que a bɛ se ka kɛ nburu ye farini ye ani ɲɔ saɲɔ ani keninge ani u bɛ se ka yɛlɛma a kɛ mugu ye i bɛ se ka voyager n'a ye i bɛ se ka feere yɔrɔ la a b'i nafa i bɛ se ka tobi n'a ye i bɛ se ka dɛgɛ dilan n'a ye i bɛ se ka basi dilan n'a ye marakaw b'o dɔn donc o fana ye fɛn de ye a malow ka ca kɛnɛ ma dɛ marakaw ka ca kɛnɛ ma dɛ donc k'a dɔn ko bi in na n'i nana Mali la i segintɔ i bɛ valise fa fɛn saɲɔ la min bɛ kɛ basi ye ka basi dilan i n'a fɔ i bɛ maradu i bɛ ɲoro ou i bɛ kayi o ye fɛnba de ye donc an ka dubabu kɛ ala ka barika don o la n ye fɛn dɔ fana ye min ye nafa min ye nimisi wasa kosɛbɛ o ye de an bɛ papier minnu fili an bɛ plastique minnu fili fɛn don u man ɲi i y'a dɔn plastique min n'i y'a fili ni bagan y'a dun ni bagan y'a kurun a b'a kɔnɔ funu bagan bɛ sa hali n'a ma sa a bɛ bana bila a la n'o bana bila a la e bɛ sogo dun a b'i bana donc u ye fɛn dɔ fana sigi sen kan min ye o plastique ninnu u b'u layɛlɛma k'a kɛ nafamafɛn dɔ ye min bɛ kɛ tuyau ye a bɛ kɛ birikiw ye o fɛn caman o nafa b'o la donc o fana ye fɛn ye ala ka barika don o la a bɛ nɔgɔ dɔgɔya o kɔrɔ tɛ an ka plastique ninnu san tuguni an ka tila ka a caman san dɛ d'ailleurs a interdit don o yɔrɔ fana an bɛna o gɛlɛya ka taa fɛ parce que fɛn don a ma ɲi mɔgɔw ma a ma ɲi mɔgɔw ma a ma ɲi an sigiyɔrɔ ma donc an ka dɔ b'o fana na donc n'i y'a fɔ bi yan nali nafa tun b'a la a ye an nimisi wasa kosɛbɛ an ye min y'a diyara an ye an b'a ɲini ala subahana wa taala fɛ don o don a k'an nisɔndiya tan. diɲɛ seleke naani waribonba min bɛ yen n'an b'a wele ko fond monétaire international bakuruba la FMI ale ka ciden dɔw ye tile fila baara boloda k'i kunda an ka jamana kɔnɔna kan baara kofɔlen a tun bɛ tali kɛ Mali jamana ani nin waribonba in u ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ nafolo ko nasiraw fɛ o kadara kɔnɔna na u ka tile fila taama Mali kɔnɔna na nin baarakɛda maaw ka fara Mali ɲɛmaaw kan u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi min kɛra jumadon novembre kalo tile 29 san 2019 walasa ka malidenw ani jɛma ladɔnniya u ka baara bolodaliw na an ka ɲininikɛla Bubakar Traoré a n'a ka jatala Samba Traoré u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. diɲɛ waribonsonba maaw kɔni maa dɔw bila ka na Mali jamana kɔnɔ ka se ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ nafolo minnu di an ka jamana ma a baaraw kɛcogoya ani an ka sɔrɔ nasira kɛcogo ani baara kɛ ko ɲuman nafolo la min b'a to fantanya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na o ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u y'u ka nisɔndiya yira ka sababu kɛ u ye tile damadɔ min kɛ Mali la k'o sɛgɛsɛgɛli la u ye nimisi wasa sɔrɔ sabula Mali faamaw kɔni ye baara kɛ i n'a fɔ u ka laɲini nasira la wa k'u bɛ min ɲini u fɛ u ka se ka to o taabolo kan n'u ma fɛn fara u kan u kana fɛn b'o la min b'a to dɔ bɛ se ka fara Mali ka sɔrɔta kan don n'a nataw kɔnɔna na cogoya min na fantanya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ani Fonds monétaire international n'o ye FMI ye n'an b'a wele ko FMI era n'o bɛ baara kɛ nin y'a san caman ye mois de juin tɛmɛnen na u nana o y'a sɔrɔ programme dɔ tun b'an bolo u banna salon san bannen na donc u nana juin tɛmɛnen na an ye baara kɛ an ye programme kura sigi sen kan aw yɛrɛ tun bɛ yan o la an bɛnna ko caman na
donc no ni programme kura sira senga ni wakati ni kɛra bara minnu bɛ programme kura in kɔnɔ u bɛna ka na lajɛ n'a sɔrɔ an ye min kɛ donc ni lajɛ tun bɛ tali k'o de kan donc u ye nin semaine fila in dɔgɔkun tɛmɛnen fila in FMI tun b'an bara yan nɔ an n'u jɛra ka baara kɛ donc u y'a lajɛ an tun ye engagement minnu ta programme kura in kɔnɔ n'a sɔrɔ a bɛɛ bɔra a sira fɛ wala n'a ma bɔ a sira fɛ donc an y'o baara de kɛ an ye fɛn caman lajɛ faso ka sɔrɔ b'o la a ma sɔrɔ a la hakili la kɔni comme u y'a fɔ ɲɛna cogo min na tubabukan na an ye fɛn fɛn fɔra an y'a bɛɛ bɔ a sira fɛ a bɛɛ kɛra ka ɲɛ donc o de bolo ça fait musakako ma nɔgɔ a yɛrɛ b'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya la donc an ka faso yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ hali baara ɲɛnama tɛ se ka kɛ yen bilen donc o tun ye musakako gɛlɛya dɔɔni mais an ye mesure kura minnu ta vraiment sera ka kɛ k'a fɔ ko an tun bɛ musaka minnu ɲinina an sera ka a bɛɛ sera ka don a cogoya la donc o kɔni o bɛnna kosɛbɛ donc halisa an bɛ baara k'o de kan pour que vraiment faso musaka kana dɛsɛ quoi. an b'a fɔ kɛnɛ in kun cɛ erari diɲɛ warimosoma maaw ka nisɔndiya ye u ye foli bila kɛrɛnkɛrɛnya mali faamaw ma k'a yira k'a fɔ olu ye nali min kɛ jamana in kɔnɔna na bonya ni karama min tara k'u sɛgɛrɛ k'u bɛ foli bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma wa ko u ye fɛn min ye mali kɔnɔna na ko a bɛ somɔgɔ sama bɔ. baara nundoni dɔ kɛra alamusado novamburu kalo tile 28 san 2019 a kɛra sugunikokaw fɛ yen nɔ bamakɔ sigida 6nan na nin baara nundoni tun bɛ tali kɛ agence de voyage kura dɔ bilali sen kan n'an b'a wele ko Nur Kajatu Kubra ale ye agence de voyage min baaraw nundonna an ka jamana kɔnɔna na a baara nundoni kɛra waati ye maaba caman ka ye kɛnɛ kɔnɔna na ka fara ni agence de voyage ma ɲɛmaw kan an ka ɲininikɛla Amadu Jalo a n'a ka jatala Dramane Mali Cherifla Jabarani so tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ni agence de voyage kura in n'o ye Noro Khadijatul Kubura ye a sigiyɔrɔ bɛn bɛ sigida 6nan Kimi ma o ye Sogoninko ye 112 la bureau 6 ani secrétariat général 1 ani mɔɔw bisimila yɔrɔ 1 salle de réception o de b'a kɔnɔ. An ka bi sɔgɔmada in na sigi dabɔra de ka an balimaw bɛɛ lajɛlen na dɔɔniya diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ agence kura dɔ dayɛlɛnna walasa ka se ka tagamadenw lafiya u ka tagama kɔnɔna na diɲɛ fantan 4 fɛ précisément hijidenw hiji tagalaw minnu maliyɛn minnu bɛ bɔ yan nɔ ka taga hiji kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ parce que lasigidenw b'an bolo diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ i bɛ se ka voyager Nuru Kadijatul Kubura tɔgɔ la a ka tagamadenw fɛ. Nuru Kadijatul Kubura n'a lakodɔnnen don diɲɛ seleke 4 binakun kan a bɛna bila malidenw ka bolo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan baara caman bɛ yen a bɛ minnu ɲɛdɔn ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa nafa. An ka baara ɲi fan belebeleba o ɲɛsinnen don fɔlɔ billet feere de ma an bɛ billet feere ka taa diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na an bɛ Ala fo ka Ala barikada an ye yata sɔrɔ yata o de ye agrément international ye avion terrew ka convention dɔ de y'o ye n'ale b'i bolo i bɛ se ka billet feere ka taa diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen na alhamdulilayi rabil alamin an bɛ Ala fo ka Ala barikada o y'an ka baara belebele fɔlɔ ye filanan an bɛ transfert d'argent kɛ n'o ye MoneyGram ani Western Union ani Ria voilà an ka o b'an bolo walasa ka se ka mɔgɔw lafiya an ka tagamadenw lafiya u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ka se k'u ka wariw sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ an ka baara sabanan o ɲɛsinnen don visa dili ma an ka tagamadenw ma o hukumu kɔnɔna na anw sigikun belebele dɔ ye ka se ka visa ɲini ka di an ka tagamadenw ma u bɛ taa jamana minnu na ka se k'o don jamanaw kɔnɔ jamana yɛrɛ ka sariya n'a ka ladamu kɔnɔna na ka sɔrɔ tɔɔrɔ m'u sɔrɔ an ka baara belebele dɔ fana ɲɛsinnen don ka se ka an denw dɛmɛ minnu ye baki sɔrɔ an b'a fɔ k'a d'a kan anw tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ n'i ma baki sɔrɔ minnu ye baki sɔrɔ u ka se ka taa kalan kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nɔgɔya la ka d'a kan an ni jamana caman universitéw ye partenaires ye alhamdulilayi rabil alamina bi Nuru Kadijatul Kubura bɛ se ka mɔgɔw évacuer ka taa Maroc ani Faransi u ka taa furakɛli kɛ nɔgɔya la ka sɔrɔ tɔɔrɔ foyi m'u sɔrɔ.
maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan Noro Khadijatulu Kubura kurubongarili kɛnɛ ani Noro Khadijatulu Kubura jɛɲɔgɔnw a baaraɲɔgɔnw minisiriso min ɲɛsinnen don an ka bololabaarakow ani an ka jamana fɛnkɔrɔbaw ka taa se munumunuzalu bɛ kɛ an ka yɔrɔw minnu na ni yɔrɔkɔrɔbaw don o minisiriso Yati agence Tayiba Voyage u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni Noro Khadijatulu Kubura nani ye ka sabu kɛ a ka caw na kɛ sababu ye ka nafaba lase Mali jamana siraw ma siraw minnu ye nafasɔrɔ siraw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tourisme diɲɛma b'i kunda an ka jamana yɔrɔkɔrɔbaw minnu ka damu ta olu filɛli la. agence bi dayɛlɛ yamaruya sɛbɛn fɔlɔ bi bɔ anw fɛ yen nɔ donc o hukumu kɔnɔna la initiatrice y'an wele k'an ka n'an sen jɔ ko k'a ka tulon di a bolo o de y'an se yan bi n ye foli kɛ kɛnɛ kan foli min b'a yira fana agence caman an b'u agréé mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka wele ka na agence dayɛlɛ la ne yɛrɛ kɔni ka k'a la vraiment o nisɔndiya de bɛ n na bi vraiment o bonya de bɛ n kan bi donc n bɛ madame Kane fo o bonya la. Ka sangani Mahamadu Mustafa danfɛnw la sɔn hɛrɛma ale ka bangeni nisɔndiya ɲaɲanu hukumu kɔnɔna na muso jɛkulu min sigilen bɛ sirakɔrɔ mɛgɛntɛnakaw fɛ n'a tɔgɔ ye association Fatumata Zaharaw ka bɔ sirakɔrɔ mɛgɛntɛna olu ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka kɛ wajulu ani dugawudon ye ka ɲɛsin jamana ma ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaba n'o ye Haidara Tawusi Haidara ye n'u bɛ sirakɔrɔkaw fɛ yen u ka baaraw bɛɛ lajɛlen denfajala o tun dilen bɛ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaw ma a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen maaba caman olu ka ye kɛnɛ kɔnɔna na nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛra alamusadon novembre kalo tile 28 sanba 2019 an ka ɲinikɛla Usman Khan a n'a ka jatala Dramane Male Cherifla Jabarani su tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Maulidu ɲɛnajɛw hukumu kɔnɔna la silamɛmusow ka tɔn min sigilen no sirakɔrɔ mɛngɛntana ni a ɲɛmaaba ye madame Haidara Tawusi Haidara ye an ka sirifukɛ Elhaj Mufa Haidara furumuso don olu ye wajulu kɛnɛba sigi sen kan alamisado novembre kalo tile 28 san 2019 a kɛra sirakɔrɔ mɛngɛntana. Sirifu mana Maulidu sigi o de cɛ ka ɲi Maulidu bɛ kɛ olu de mɔkɛ kama olu de mɔkɛ ka fɛ bangeni ɲɛnajɛ ye Maulidu a nisɔndiya ye an b'o fɔ silamɛ bɛ donbaw donba ɲɛnajɛ san kɔnɔ anw kɔni ka taabolo n'an ka danaya la Maulidu ka bon n'a bɛɛ ye parce que an bɛ donbaw donba ɲɛnamaya an ye donbaw donba dɔn an ye yɔrɔ yɔrɔ dɔn ko ye lahɔrɔma yɔrɔ ye maa min bangeni kɛra sababu ye n'an y'o dɔn o de ye Ala salam n'ale kun danko de nisi dɔn donc ale nali de Fatul Akbar ye silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ dugukolo sanfɛ donc ni a yɛrɛ mɔdenw sirifu n'olu ye kɛnɛ sigi Maulidu kama jango Mufa Haidara n'a ka denbaya an jɛɲɔgɔn don an teri don groupement des leaders musulmans du Mali maa don groupement min ɲɛmɔgɔ ye Seydi Cherif Nordin Haidara ye ɲinɛ groupement y'a décidé ko ka Maulidu bila thème min kɔnɔ o de ye ensemble pour la paix et la sécurité au Mali. Ala kira ka Maulidu ni mɔgɔw b'a dɔn min b'a la tile kelen ti bila ɲani san wɛrɛ cɛ kan ni Maulidu ma kɛ n b'a dɔn n'an b'a nafa dɔn an b'a k'an ka so don o don mais Maulidu kɛ bɛɛ tɛ kɛnɛ fɛnɛ sigilen mɔgɔ mɔgɔ b'a ka Ala bato kɛ k'a dafa i ka faridaw dafa i ka sunnaw dafa i n'i ka denbaya k'o mara ka ɲɛ Ala ni kira ka sira kan o bɛɛ ye Maulidu kɛ donc an b'a Ala deli Ala ka Maulidu kɛli don an ka kɛwale bɛɛ la an ka seli an ka sun an ka hiji an ka jaga an ka denbaya la mara cogo an n'an musow cɛ an n'an balimaw cɛ an n'an teriw cɛ an n'an ka baara kɛcogo cɛ Ala k'a don a bɛɛ la donc an nisɔndiyara kosɛbɛ. An ka maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan an ka wajulukɛlaw ani an ka jamana maabaw la. Bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni an seli ye an ka kɛnɛ kan ni o de ye Mauliduba min labɛnna nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin fɛn de ye min ye fɛn dunbeta ye ni o ye Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale ka bangeli hukumu kɔnɔ ka don dɔ ta k'o sigi k'o kɛ nisɔndiya ye ani Ala fo ni Ala barikada ye ni Alakira bangeli ye min bɛ labɛn a tɔgɔ de Tawusi Haidara ni o de ye Mufa Haidara ale furumuso ye salon an jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala sɔnna ka ɲinan fɛnɛ ta yira an na hɛrɛ la an bɛ Ala de fo k'Ala waleɲuman dɔn wa puis an b'a dɔn nin ye jidi fɛn de ye fo ka taa se min ma sabu an b'o de dɔn Alakira ko la n'i ye a daminɛ ale ye fɛn ye min bɛ yɛlɛn ka taa sanfɛ sabu Ala ka layidu ye warafa ana laka zikraka ne Ala ye Muhamadu kofɔ kɔrɔtan o la Ala ye kofɔ min kɔrɔtan n'o daminɛna ni hakɛ min ye madama n'a tigi m'a bila dɔ de bɛ fara o kan. Hakilina min y'anw bila Maulidu sigili la
o ye alakira kanu ni zahara yɛrɛ kanu ni fatumatu zahara kanu ni alakira kanu o de y'an bila mawludu kɛnɛ in sigili la fatumatu zahara ye tɔn ye sigi kunfu t'a la mawludu ko kɔ an y'a sigi mawludu dɔrɔn de kama an ye wasa sɔrɔ ala yɛrɛ a ye nafa belebele s'an ma ni sigiɲɔgɔnw donna ɲɔgɔn na ani mɔgɔ caman donna ɲɔgɔn na don n'a nataw kɔ n'an bɛ zaharaw ka mawludu an b'a fɛ k'o don a la ani ali ta rasulu ka n'a ka somɔgɔw hakili lajiginna nin silamɛmusow ka nin tɔn in ni a tɔgɔ dalen no fatumatu zahara la a sigira ɲinan ye a san 3 ye u bɛ baara caman kɛ wajulu bunako hukumu kɔnɔna la wa san n'a nataw fana o hakili b'a la ka fatumatu zahara ali ibn abi talib hasan ni huseini k'olu ka kɛnɛw sigi a bi tile damadɔ bɔ nanzaraw ka pankurun 2 cira ɲɔgɔn na sanfɛ a kɛra sabu ye k'u ka jalatigila ka 13 ko olu bɔnɛ u nin na o siratigɛ fɛ u ka sɔrɔdɛyaso ɲamayaso ale ye kunnafoni dɔ lase min b'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ nin kɛwale jugu in a tun ma jamana banbanci kɛwale gurupu dɔw fɛ k'a jira k'a fɔ ko o ko in tɛ tiɲɛ ye nka walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a la an ka ɲininikɛla Musa Fanba ale ye ɲɛɲini k'a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada mun de kɛra an dɛnɛ a wulada yanfanw fɛ ka don sufɛla la mali jamana kɔrɔ yanfa fanfɛ fan min ni jamana 3 bɛ danna n'o ye mali burkina niger ye u ka yɔrɔ ma ko liptako guruma faransikaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka pankurun fila ye ɲɔgɔn susu sani dugu cɛ faransi surasi 17 bɔnɛna a nin na nka diɲɛ seleke naani bamanji jɛkuluba min lakodɔn bɛ ko eta islamiki o y'a yɛrɛ k'a fɔ ale ka kɛwale don o ŋunuŋunu de cayalen sa faransikaw ka surasiya ɲɛmaba general françois lecointre yɛrɛ bɔra faransikaw ka kunnafoni di so dɔ la ni ka ɲɛfɔli kɛ a ye eta islamiki ka laseli ngalontigiya k'a fɔ eta islamiki ni faransi kɛlɛcɛw ma ɲɔgɔn sɔrɔ sani dugu cɛ olu kun bɛ ka bamanjiw nɔbɔ olu kun bɛ u ni sanjɛ pankuru filaw de ye ɲɔgɔn susu kunnafonidilaw ye ɲininkali bisaden wa a la surasiya ɲɛmaba faransi a ko min bɛ ka fɔ faransi surasiya fɛ k'o de ye tiɲɛ ye wa ko minɛ ka kɛ o de mɔ ko kunnafoniw minnu sɔrɔla u bolo o de ye k'a fɔ faransikaw ka pankuru filaw ye ɲɔgɔn susu sani dugu cɛ bawo faransi kɛlɛcɛw yɛrɛw bɛ ka baara kɛ kɔnɔ min na degunba bɛ u kan kɛlɛ de don kɛlɛ min i bɛ fili baaranin kɛ a kɔnɔ dɔrɔn i mago bɛ sa o kumana hakili kan ka jɔ taacogow ni nacogow fɛ n'o dɔ la kelen y'i jɛ hali sanga dama dɔ jate bɛ sin ka ɲaami aw bolo wa ko cɛcɛ kana kɛlɛ kɛcogo de fɛnɛ kɛ bɛ k'o laɲini bi faransi kɛlɛcɛw kan wa o degun in de kɛra sababu ye ka nin kɛ k'u sɔrɔ ni pankuru filaw ye ɲɔgɔn susu sani dugu cɛ ko nɔn tɛ k'a fɔ eta islamiki bamanji jɛkulu ye mugu fili olu kan k'o ma kɛ ko wa ko bamanji jimaw kun bɛ dugu mɔden olu kun bɛ u ni sanjɛ olu ɲɛ kun bɛ u ka muɲukumaɲakaw bɛɛ la ka ban a ko fana ko pankurun kelen fɛnɛ tɛ yen k'o susulen yɛrɛ ɲinibaatɔ de ɲɛnamininen taara i fereke dɔ in na sanfɛ k'o tanbɔni ma k'o fɛnɛ ma kɛ general françois lecointre y'a yira k'a fɔ faransi surasiya bɛ ka tiɲɛ de fɔ kunnafonidilaw k'o minɛ a ko nka ko don nataw la pankurun ninnu mina min b'u la n'u k'a ma ko boîte noire n'o sɛgɛsɛgɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye ka pankurun bi k'u dɔ k'o bɛna sɛgɛsɛgɛ ka ko tiɲɛ tɔ dankɛnɛmaya ɲininkali kɛlen n'o y'a sɔrɔla ko bɛ cogo min na faransi bi sɔn ka cɛcɛ kana jamanaw bila wa a ko o ma fɔ olu ye fɔlɔ faransi jamana bɔtɔ tɛ cɛcɛ kana jamanaw na kɛlɛ la nka faransi jamana bi dɛmɛ de ɲini a cakɛɲɔgɔnw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nazarala tɔnba union européenne ka sabu kɛ surasiya minɛnw mugu cili o y'a dama baara ye nka wulikajɔw minnu fɛnɛ bɛ se ka kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ye diplomasi ye k'o fɛnɛ bɛ se ka magoba dilan a ko bi bi in na force barkan ni o ye faransi kɛlɛcɛw ye gwɛlɛyaw minnu bɛ cɛcɛ kan u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u koro k'u bɛrɛbɛn n'a gwɛlɛyaw ye ka se k'u ka baara kɛ a gwɛlɛya kɔnɔ a ko bi bamakɔ n'o ye mali faaba ye ani jamana kɔrɔyanfa duguba wɛrɛw i n'a fɔ gawo ni tɔnbɔkutu olu bɛɛ lajɛlen bɔlen don bolo la nka kidali bɔmɛ bolo la a da ma se kidali tɔgɔ yɛrɛ fan jimɔ baro kɔnɔ ɲininkalikɛlaw y'a ɲininka bi bi in na an y'a ye k'a fɔ cɛcɛ kana jamana ninnu caman bɛ yen faransi nege kelen d'u la bilen dɔw yɛrɛ t'a dogo bilen yɛrɛ ko faransi ka taa ka bɔ jamanaw kɔnɔ e bɛ se ka mun fɔ an ye o la a ko fɛn do fɛn min bɛ k'ale sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bi ka sabu kɛ ko ŋunuŋunu de bɛ senna faransi jamana kun ka cɛcɛ kana jamana ninnu kɔnɔ general françois lecointre ko k'a miiri yɛrɛ k'a fɔ faransi bɛ cɛcɛ kana jamana ninnu kɔnɔ a jamana ninnu dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw de kama ko neni do faransi jamana ma o b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ musa fɔnba fɛ
Nigerikaw ka jamana ɲɛma Mahamadu Isufu tarata tɛmɛnen a ye an ka jamana kɔrɔyanfan mamurutilen jɛkulu kɔrɔmaw bisimila minnu ɲɛru sababula ni Mali jamana kɔrɔyanfan daminɛna kɔni don dɛmɛnenw na u kun bɛ wele ko MNLA u tɔgɔkura na bɛ kɛ ko Coordination des Mouvements de l'Azawad an b'aw ladɔnniya k'a fɔ uti kalo tɛmɛnen Niger jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ baro dɔ senfɛ a ye kɔrɔfɔ sɛbɛkɔrɔ jɛya k'a fɔ Kidali dugu bɛ cogo min na faratiba don ale ka jamana Nigeri mu k'a sabu kɛ Kidali dugu bilama maafalaw damatɛmɛ wale tigilamaw bandiw olu ka ɲa de kɛmɛ a ye kɔnɔɲa wa minnu min Niger jamana kɛlɛ kuma dɔw la olu bi to ka boli ka t'u da Kidal o kumana k'a ka kansa Mali jamana a ta de ye Kidali ye a ka se ka boli Kidali ka Mahamadu Isufu y'o fɔ septembre kalo tile 7 a ka Mali faaba Bamakɔ na dɔ senfɛ ani Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ a segira o kɔrɔfɔ kelen kan septembre kalo tile 14 farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka kɛnɛ dɔ fɛnɛ ka Burkina faaba la Ouaga a y'o kɔrɔfɔ kelen fɛnɛ fɔ ko in kun ye CMA-lakaw tɔɔrɔ n'o y'an ka jamana kɔrɔ yanfa mamurutilenw ye bawo y'a yira k'a fɔ a ye kuma min fɔ ko nangi dɔ fɔ don ko Kidali dugu to si ye a k'u bisimila tarata k'a minnu dɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni ma si dɔn nka dɔw y'a yira k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min kun bira ka don ani u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ a ka nin kuma ninnu ye ko nin na kɛ sababu ye k'o fɔɲɔgɔnkɔ ban an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mahamadu Isufu yɛrɛ a cɛsirilen don Mali jamana basigili la wa kɛnɛ in ka AJCIA o secrétaire général kɔfɛ ka fara Niger jamana ɲɛma Mahamadu Isufu yɛrɛ kan AJCIA kɛlɛbolo ɲɛma dɔ kun bɛ kɛnɛ kan ka fara Niger ministre ɲɛma Biriji Rafini kan Mauritanienkaw fɛ Alamusa novembre kalo tile 28 olu ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli a san 59 n'a bolo dara u fɛ ɲajɛ kundo jamana ɲɛmakura Mohamed Ould Ghazouani ni y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ale ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u don k'a sabu kɛ ale nana jamana ɲɛmaya la ɲinande yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ɲajɛw taara sigi Senga dugu min na o ye Akjout ye ani Mauritanie faaba cɛ ye kilomɛtiri 200 ni kilomɛtiri 50 ye fɛn min b'a jira k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya ɲaɲaninw kɛra bɛn ni kelenya kɔnɔ fangasinamatɔ ɲɛmaw minnu de deli ka ye jamana ɲɛmakɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz ka kɛnɛbaw ka olu yera kɛnɛ kan wa jamana ɲɛmakɔrɔ saba fɛnɛ makɔnɔnen kundo k'olu fɛnɛ bi ye kɛnɛ kan fila yera sabanan ma ye fɔlɔ Mohamed Kunna Ould Aidala ani Sede Mohamed Ould Sheikh Abdalahi ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmakɔrɔw ye Mauritanie maa sabanan Mohamed Ould Abdel Aziz min ni jamana ɲɛmakura Ould Ghazouani fɔrɔw kɔ o yi murukurundakoya o ma ye kɛnɛ kan a barata Mohamed Ould Abdel Aziz de ye nin ɲuman in jira Mohamed Ould Ghazouani k'a fɔ kala ka taa ye k'a kɛ jamana ɲɛma ye ale nɔna nka u bilama fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ walasa ka se ka faamu Angola jamana ɲɛmakɔrɔ José Eduardo dos Santos ni jamana ɲɛmakura João Lourenço fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo min u fɛnɛ ta in bɛ ɲini k'o ye lakanajɛkulu min kun bɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ n'u b'a wele ko BASEP bataillon de la sécurité présidentielle jamana ɲɛmakura y'o ɲɛma gwalon ka bɔ yen o dun y'a sɔrɔ gwɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye dɔ fara gwɛlɛya kan o tɛmɛnen kɔfɛ o BASEP in ni o ye jamana ɲɛmayaso lakanajɛkulu ye o kɛlɛcɛw kun dar'u yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya san 50 ni san 9 ɲaɲani kɛyɔrɔ la ka ban n'o ye Akjout ye ka labɛn sabati jamana ɲɛma bi se ka lakana cogo min mɔɔ bi taa bala min na a fɔra BASEP-lakaw ye lakanajɛkulu in min bɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ k'u ka segi ka taa Mauritanie faaba la Nouakchott u ka yɔrɔ bila banfilan bilemantigiw minnu bɛ surasiya kɔnɔ n'o ye bere rouges ye commando parachutisiw a ɲinina olu fɛ u ka bɔ Atar dugu la ka na labɛn sabati yɛrɛma hɔrɔnya san 50 ni kɔnɔntɔnna ɲaɲani kɛyɔrɔ la n'o ye Akjout dugu ye o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka ɲugu tɔ bonya jamana ɲɛmakɔrɔ ni jamana ɲɛmakura ni ɲɔgɔn cɛ Mohamed Ould Ghazouani cɛ don a ka nin kɛwale ninnu b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma tɛ fila ye jamana kɔnɔ ale kelen don nka a masurunama caman y'a jira k'a fɔ a fɛnɛ fɛ ko tɛ ani jamana ɲɛmakɔrɔ ka fɔ ɲɔgɔn ka taa kɛ o n'a ɲɔgɔnna fɔ ɲɔgɔnba ye o de y'a to surunani donbaw bɛ wuli ka jɔ la bi Mauritanie jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmaw ni ladala ɲɛmaw ka se ka kuma fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ u bi se ka segin ɲɔgɔn ma cogo min Laginɛ Konakrikaw fɛ jɛkulu min ngale ka don ko yɛlɛma tɛ don jamana sariya sunba la k'a sabu kɛ n'a yɛlɛmana bɛɛ jamana ɲɛma Alpha Condé kɛtɔ de don ka mandat sabanan kɛ n'u k'a ma ko FNDC a ma minnu kun ye wuli ka jɔ kɛ nisɔngoya taama senfɛ n'u minɛna k'u datugu octobre kalo tile 22 tɛmɛnen u y'u bolo mɔɔnabɔ kiiribulon wɛrɛ nɔfɛ ko da ka don u ka ko la ko kura o kiiribulon in y'a jira k'a fɔ fiɲɛbɔda bi se ka di u ma liberté provisoire yanni kiiri mago ka s'u ma ko in jara Laginɛkaden caman ye wali kelen maa minnu da
kɔfɛ Alpha Condé ka mandanzabanange FNDC lakaw u b'u ka denbaya lasɔrɔ ma mɛnna ni kiiri da yɛlɛla kiiri bulon kɔnɔ lapasabaw ye a ɲini ministère public fɛ ni o ye jamana tɔgɔla yɔrɔ ye kiiri bulon kɔnɔ ye o bi kuma jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la an b'a fɛ kiiri in ka bɔ a jɔ a kɔrɔ k'a bila kuma wɛrɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ fana an b'a ɲini aw fɛ maa ninnu ka fiɲɛbɔda sɔrɔ u ka t'u ka so yanni kiiri mako ka s'u ma liberté provisoire jɛngɛra n'o ye ka sabu kɛ avocat général n'o ye Alassane Balde ye jamana tɔgɔla jaatigɛba o y'a yira k'a fɔ mɔ baasi tɛ décembre kalo tile 5 u bɛ segin ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri bulon kɔnɔ nka maître Salifo Beyavogi n'o ye maa min n'u ka lapasaba ye a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ de kuma fɔra yan wa tiɲɛ de minɛna wa dan b'a la k'a fɔ décembre kalo tile 5 n'u nana ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri bulon kɔnɔ a bɛ k'a ye taaso de ye ka sabu kɛ u minɛ kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye k'u ye nisɔngoya taama boloda wa jamana sariya sunba dun gɛnmɛ ka nisɔngoya taama bolodali daga jamanaden ye a ka hakɛ dɔ dun min man ka kumaniya mɔ. Konowari jamana kono fanga ɲini dɔn dani 7 jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la alamusa novembre kalo tile 28 la ɲini dɔw k'a ma ko manifeste a kɛra konowarikaw ka fanga ɲini dɔ PDC ɲɛma Ari Kona Beji de ka bonya kɔnɔ o de y'a laɲini n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ bilama ani Alassane Dramane Ouattara kɛlen kɔfɛ ka fanga ta Laurent Kudu Gbagbo Bine u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ bi fɔ ale kɛmɛ fanga sinamatɔ ɲɛma ye a kɛmɛ ka fanga ɲini dɔn dani 6 ninnu bara ɲɔgɔn kan a dala u ka laɲini ye jamana ɲɛmayaso ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana kalata labɛnni jakulu commission électorale indépendante CEI a ka yɛlɛma ka bɛrɛ bɛn ni mɔgɔw sago ye o tɛmɛnen kɔfɛ jamana lakodɔn sɛbɛn n'o ye carte d'identité ye o sɔrɔli bilama tɛ ka se ka kɛ fu ye f'i ka nafolo bɔ k'o ka dabila fanga ɲini dɔn caman kun bɛ a kɛnɛ kan minnu bɛ wele ko Union des sociaux démocrates Charles Blegude ka fanga ɲini dɔn kura COJEP ani parti communiste révolutionnaire Guillaume Kibafori Soro konowarikaw ka ministre ɲɛma kɔrɔ min ni Alassane Dramane Ouattara tɛ hakilina kelen na bi n'o kɛra sababu ye yɛrɛ a ka wuli ka bɔ wasabulon ɲɛmaya la n'a kɛmɛ fanga sinamatɔ ɲɛma ye bi a bɛ munumunu zalo la nazarala jamanaw kɔnɔ a sen tɛ segin fɔlɔ ka don jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ k'a kɔkɔrɔma don n'u k'a ma ko rasi o ɲɛma Mamadu Kanigi Soro y'a yira k'a fɔ Guillaume Soro nin jɛkulu min sigilen filɛ nin ye sen ka fanga ɲinindɔnw fɛ a bi u kɔkɔrɔma don k'a sabu kɛ Guillaume Soro n'a ka rasi ni wasaden 15 b'u bolo wasabulon kɔnɔ u ka laɲini de ye jamanadenw ka kelenya sabatili ye jamanadenw ka farafara o tɛ Guillaume Soro hakilina ye minnu ma ye kɛnɛ kan n'olu ka yebaliya jɔra maaw hakili fɛ o ye konowarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini dɔ Front Populaire Ivoirien FPI nga Ari Kona Beji ka fanga ɲini dɔ maaw y'a yira k'a fɔ o ka yebaliya o tɛ se ka kɛ gwɛlɛya ye ka sabu kɛ a yɛrɛ fɛnɛ bɛ jɛkulu wɛrɛ ɲɛmaya la ko Ensemble pour la démocratie et la souveraineté Maurice Kaku Gikawɛ ni o ye PDC secrétaire exécutif ye a ko don nataw la fara ɲɔgɔn kan bɛ se ka kɛ ko nka ko nin kuma in na k'a ka dɔn k'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini dɔ FPI ani PDC tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u kɛn bɛ ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn caman na u bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye siraw minnu kan nka nin jɛkulu min sigilen filɛ nin ye k'a sigi kun tɛ ka fanga ɲini san 2020 jamanakuntigi sigi kalataw la a kun de ye ɲɛda kura yɛrɛ de bɛ se ka di Konowari jamana ma o kɛlɛ de kɛtɔ de don gwɛlɛyaw minnu bɛ yɔrɔw minnu na n'olu bɛ se ka taa kɛ sababu ye sini ma sinikɛnɛma ka degun lase Konowari jamana ma ka jamana ɲɛmaw sɔmi o la o gwɛlɛya ka wuli cogo ɲini ko jɛkulu sigikun y'o ye nka maa minnu sɔn min ka ja olu ko nin maa o maa k'a bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye san 2020 jamanakuntigi sigi kalata ye. Oliver Netta nazaralatɔma Union européenne ka lasigiden min kan ka gɛn ka bɔ Benin jamana kɔnɔ ni dimanche décembre kalo tile galeman ka sɔrɔ Benin dugukolo kan ka sabu kɛ sɔmin kɛra la Patrice Talon n'a ka fanga fɛ k'a fɔ a nakun tɛ Benin jamana ni nazaralatɔma Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnya ye a taa mi yɛrɛ kɛ jamanaden ye k'i yɛrɛ kɛ fanga sinamatɔ ɲɛma ye ka fara fanga sinamatɔw kan ka fanga kɛlɛ Benin ko ale tɛ jɛ n'o ye nazaralatɔma Union européenne bilama bɛ k'a lajɛ ka ko fari fa cogo ɲini jango u ni Benin jamana ɲɛma Patrice Talon bɛ se ka ɲɔgɔn ye basigi ka don u ni ɲɔgɔn cɛ nazaralatɔma Union européenne y'a yira k'a fɔ u ka dantigɛli la olu ni Benin jamana ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnya k'a ka kɛnɛ kojugu tiɲɛ dɔw bɛ yen na furukufurukunin dɔw don bɛ Benin jamana ni nazaralatɔma Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ fo ka kɛ sababu ye Benin jamana ka olu ka lasigiden gɛnni ko kuma fɔ ko nka o n'a ta bɛ u b'a ɲini Benin jamana fɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamu nazaralatɔma Union européenne y'a yira k'a fɔ ko in ko nka olu y'a lajɛ ka sɛbɛnni dɔ kɛ ka ci Benin jamana ɲɛmaaw ma ko nka hali bi Benin jamana ɲɛmaaw ma kala don ɲina ka bɛn n'o ye Faransi jamana Allemagne ani Hollande jamana ka taa se Belgique ma olu bilama bɛ ka a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la u ka jamanaw kɔnɔ u ye gafe dɔ sɛbɛ gafew minnu bɛna tɛngun Benin jamana lasigidenw na a jamana naaniw kɔnɔ u ka se ka fɛn fɔ u ye nazaralatɔma Union européenne lasigiden gɛnni ko kun ka Benin jamana kɔnɔ.
o de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ k'a lasaw ma ka kɛ ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ